Anflebaw anisu ayo bismillah donc baro kenekan bi bakurubaw la an bena kuma lajereba do koni sigira wati yelema kan bi gouverneur de district la ka farao kan école karamogo ni o sanfé école karamogo ye o ye kunafondi jere koni sigi bi ENA central la min senfé o ye laɲini dɔw kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma minnu de ye bakurubaw ye kunafondi wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bena walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Biye araba septembre kalo tile kɔnɔntɔn ba fila ni mugan a y'aw bisimila ko kura dɔn kibaru kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la sisan an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ sigida lakanani ma ani a dɛmɛbaga jɛkuluw kɔni ye tile fila baara boloda waati yɛlɛma kan min kurumbo karila bi sɔgɔmada in na gouverneur de district la u ka ni tile fila baara in kɔni bɛna kɛ hakili jagabɔ ye fɛɛrɛw kan min bɛ se ka waati yɛlɛma kɔni kunbɛn a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinina Tijani Sidibe n'a ka kuma galamatigi kun bɛ yen o y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ. Diɲɛ dɔnnibaw y'a jira k'a fɔ ko n'an m'an ka taabolo yɛlɛma ka ɲɛsin an ka sigidaw ma ko taalen ɲɛfɛ ko hali fiɲɛ ɲuman sɔrɔli ka sama buna adamadenw fɛ ko gɛlɛya bɛna don o la o de kosɔn diɲɛ jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Paris Faransikaw fɛ yen ka hakilinabaw ta o kɔlɔlɔ kunbɛnni na. Aw b'a dɔn an bɛ waati yɛlɛma de la donc an ye Paris 2015 la sigi ba dɔ kɛra 2015 la n'a fɔra ma ko conférence sur le climat COP 21 o kɛlen na a ɲinina jamana bɛɛ fɛ diɲɛ jamana bɛɛ i ka gafe dilan min bɛ kɛ i ka jamana ɲɛtaga sira ye waati yɛlɛma kɛlɛli la anw ka CDN fɔlɔ la an tun ye yɔrɔ saba de ta secteur saba n'o ye énergie yɔrɔ secteur ye ani agriculture sɛnɛ secteur ani foresterie maintenant an bɛna dɔ fara an ka fɛnw kan ɲinina bɛɛ kan k'o kɛ donc an bɛna révision min kɛ sisan an bɛna gafe filanan min kɛ sisan déjà an ye kelen fara kan fɔlɔ anw yɛrɛ ye a ye anw yɛrɛ ka ye kow la anw ye kelen fara kan n'o ye ɲaman secteur ye secteur de déchets donc fɔlɔ tun ye 3 secteurs ye zena o ye 4 ye o ye anw bɛ kan ka min yira malidenw na parce que concertation don ni Bamako ta ye a bɛ kɛ tan de région bɛɛ la mais ni Bamakokaw ni région tɔw ni jamanadenw y'a ye k'a fɔ ko an bɛ se ka secteur wɛrɛ fara kan parce que baara min don bɛɛ ka baara de don o bɛ kɛ an bɛ secteur wɛrɛ fara kan pour que Mali ka se k'a ka ambition afficher et puis an ka se ka taa baara k'o kan donc ni concertation kun ye nin de ye a daminɛna bi Bamako a bɛ continuer région tɔw la. Dɔ kɛra nka k'a tɔ belebeleba bɛ kɔfɛ cakɛda caman de b'an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ kɔlɔlɔ ta k'a ɲɛsin ɲɛnamaya ma fɛsɛfɛsɛli bɛna kɛ k'a ɲɛsin u ma walasa dɔ bɛ se ka bɔ kɔlɔlɔ ninnu na cogoya min. A baara tɛ taa musaka kɔ an ka jamana kɔni kɔkɔrɔma don bɛ an dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ. Baara in kɔnɔ document in na wale ko fila de don baara fan kelen o bɛ kɛ ni jamana ka nafolo ye ani jamanadenw ka effort ye baara tɔ o bɛ kɛ ni an ka partenaires développement ye mais jɛkulu in na n'o ye convention Nations Unies ye banque dɔ b'u bolo u ko fond vert climat mun ni nin baara in kɔnɔna la parce que ni baara in banna an b'a fɛ ka baara kɛ secteur la an b'a fɛ ka yɛlɛma don yɔrɔ yɔrɔ la o fana baaraw de bɛ kɛ k'olu projets labɛn ka di pour financement donc les ressources sont partagées faso bɛ dɔ bɔ an dɛmɛbagaw fana bɛ dɔ bɔ aw journalistes fana bɛ dɔ bɔ parce que le fait que aw bɛ kunnafoni di aw bɛ mɔgɔw étayer o fana y'aw ka contribution ye donc contribution bɛ yen fana nature. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo kunbɛn cogo b'a la Dirisa Dunbiya n'ale bɛ baara kɛ an ka jamana yiriwali cakɛda la ale y'a jira k'a fɔ ko baara caman bɛ yen ko bolodan bɛ walasa ka se ka kɔlɔlɔ ninnu kunbɛn.
a bali kɔni o tɛ se ka kɛ mais fɛɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ an bɛ se ka a kun cogo min na kɔlɔlɔw kun o fɛɛrɛw bɛ yen bi ɲɔgɔn yɛrɛ bɛ o kan ani an b'a fɔ minnu ma n'o y'an ka cakɛdaw ye sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani minnu bɛ an ka énergie kow ni kungo kɔnɔla kow an n'olu bɛ ɲɔgɔn ye la bi a ye k'a fɔ san nataw la changement climatique hukumu kɔnɔna la mun baara de bɛ se ka kɛ mun fɛɛrɛ de bɛ se ka tigɛ pour que an bɛ se ka dɔ bɔ a kɔlɔlɔ la donc ɲɔgɔn ye bɛ o yɛrɛ kan fɛɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ dɔ ye min ye fɛɛrɛ dɔ ye an bɛ ka sɛnɛ kɛ cogo min na o sɛnɛkɛcogo ninnu yɛlɛma ka caman bɔ jiritigɛ la an bɛ se ka sɛnɛw kɛ ani an bɛ engrais chimique minnu utiliser an bɛ se ka caman bɔ olu la ka min ye misi nɔgɔw ni an b'a fɔ min ma ko engrais organique ani fumier organique an bɛ se ka olu utiliser cogo min na olu bɛɛ bɛ dɔ bɔ changement climatique kɔlɔlɔ la ani an bɛ malo sɛnɛ cogo min na an bɛ urée ni fɛnw utiliser donc caman bɛ se ka bɔ olu la min yɛrɛ ye énergie ko ye n'i y'a jateminɛ kɛ anw bɛ essence ni pétrole de utiliser essence ni pétrole la olu kɔlɔlɔ ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ changement climatique ko la. Ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛwale minnu bɛ na ni kɔlɔlɔw ye k'olu dabila an ka jamana bɛ se ka lakana don n'a nataw la. An bɛ a ɲini an ka participants bɛɛ fɛ ni tile 2 in kɔnɔ ni hakilina min bɛ min na o k'o fɔ pour que an bɛ se ka jɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ minnu an bɛ se ka minnu lawaleya san nataw kɔnɔ pour que an bɛ se ka changement climatique kɛlɛ. Ni an sera k'an janto an ka sigida bajiw kuluw ani jiriw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ u ka baaraw la. Kalanko bunakun kan an ka sanfɛ kalanso école karamɔgɔw ka lafasatɔn kɔni ye kunnafonidi jɛrɛ sigi sen kan bi ENA centrale kɔrɔ la min sen fɛ u ye laɲini dɔw kɛ ni o y'u ka sariya sen 66nan ye ni o b'a sɛbɛntiya u ye dɔ ka fara u ka saraw kan ani u ye laɲini wɛrɛ kɛ min ye u ni CNSP maaw ka sigikafɔ kɛ a ko kan. A kɛnɛ kan Bakari Kone tun bɛ Neftivi Cuala a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. An hakili b'a la an bɛna lettre ci CNSP ma joona n'an bɔra yan bi dans 2 jours au moins CNSP bɛna lettre sɔrɔ département technique bɛɛ bɛna lettre sɔrɔ k'a jira k'a fɔ nin collectif de bɛ kuma désormais enseignants et chercheurs tɔgɔ de la donc n'u ye mɔgɔ o mɔgɔ lamɛn u bɛ fu de la n'a fɔra ko depuis 2017 école caman bɛ yen minnu m'u ka heure supplémentaire sɔrɔ e ka kabala ni dugu kɔnɔla yɛrɛ lajɛ a ka jan cogo min na. Yaro kɔnɔ o ye degun belebele mɔgɔw bɛ essence ta u bɛ gasoil ta ka taga foyi tɛ yen syndicat sigilen bɛ a bɛ sunɔgɔ la o ti bɛn o. Université bɛ dayɛlɛ le 14 les cours vont commencer mais cours bɛna daminɛ nka faut que anw fana ka lamɛn fɔlɔ de n'an n'u ma sigi ka kuma cours kɔni n b'a f'i ɲɛna cours ko kuma kɔni tɛ ɲinan dɛ f'an k'o yɔrɔ fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'anw ma lamɛn ni ɲɛmaaw m'anw lamɛn an ka sigi ka kuma an ka fɛnw bila o clair sigikafɔ de ye damu de o n'an ma sigi ka kuma an ka taabolo fira ɲɔgɔn na n'u ye école dayɛlɛ ten u bɛ fu de la parce que n b'a f'i ɲɛna année blanche université la kɔni a bɛ kɛ dɛ a bɛ kɛ tant que n'u ma sigi an ka kuma parce que anw tɛ se ka ja an ka doléance ninnu kɔ article 67 an y'a fɔ aw ɲɛna dossier de presse la cogo min na a ka appliquer immédiatement wa an ka sigi ka kuma joona an ka kuma an ka valeur indiciaire ninnu kan pour que salaire ka réformiser quoi. Uniformisé avec la sous-région. Oui, mais c'est ce qui m'a affecté. Et c'est ce qui m'a affecté. Donc, il y a non. Facteur de médecine, les jeunes ont appris au biais de la nouvelle technologie. Ils viennent, ils sont bien formés dans les grandes universités. Ils sont recrutés. Mais tu vois, nous avons des Sinzi ou Dela, ou Banemega Erdouma, ou Temite ou Fait. Alors que l'État est recruté. Sénégal yɛrɛ fana sigilen bɛ k'o lajɛ parce que Sénégal o ka d'ale quoi bon o ko ninnu vraiment an bɛ fɛ k'olu ban quoi n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ ta la heure sup ko ka dabila ni mɔgɔ ye recruté la o bɛ heure sup ko o bɛ dɔ bɔ a la a ka bila baara la a k'a ka baara kɛ o kɔni o de y'an ka laɲini. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele Mouvement Espoir Mali Kura o ye kunnafonidi jɛrɛ kɔni kɛ bi wulada in na hôtel Anadi la Maɲanbugukaw fɛ min sen fɛ kɔni o ye waleɲuman dɔn ta k'u ka tɔndenw sɛgɛrɛ u ye kɛlɛ min kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirili la ani u y'a ɲini malidenw fɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka jamana jɔ a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲinaw tun bɛ yen Bakari Kone a y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Mais kalo tile 14 Espoir Mali Kura a ye welewele kan da jamanadenw ye jamana kɔnɔ jamana kɔ kan
o welewelekan in a kɛra sababu ye bi in na an bɛ se k'a fɔ welewelekan mɛnna jamanadenw y'a mɛn a misaliyaw da donn'o la bari welewelekan kɔfɛ a dugusɛjɛ mɔgɔw nana ka na fara an kan n'o ye semasi ye n'o ye FSD ye an dun ka taabolo la mɔgɔ min bɛna fara i kan i b'o de fisaya ni yɛrɛ ye o kosɔn Espoir Mali kura bi mɔgɔw b'a fɔ ko a mankan tɛ mɛnna mais an b'an ka taabolo kɔrɔ de kan fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ cogo min mɔgɔ b'a jamu bila ka fara i kan i tun b'o bila faya jɔyɔrɔ la i ɲɛfɛ bari a sara t'i bolo an fana y'o ɲɔgɔn de kɛ a kɔrɔ tɛ ko hakili t'an na a kɔrɔ tɛ dusu t'an kɔnɔ an b'an ka taabolo kɔrɔ de kan minnu nana fara an kan an ye fisamanciya d'u ma ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o de kɛra sababu ye a nana bange M5 RFP la min tɔgɔ ye diɲɛ labɔ bi kabini o bangeni ni sisan tɛ ko mun kɛra bari o don de an ko anw bɛ fɛ ka taa yɛlɛma la yɛlɛma min bɛ taa n'an ye Mali wɛrɛ la bari nin ye Mali sabanan ye anw bɛ fɛ ka taa naaninan o naaninan an y'a jira k'a fɔ IBK ni a ka régime ani système yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'o ye ko labɛn cogoyaw ye olu t'an ka o jatew kɔnɔ o tun y'an ka kumakan ye nka bibi in na n'i ye a lajɛ mun kɛra IBK taara a tun kan ka minnu fana kɛ a y'olu kɛ ka taa anw bolo o ye ko daminɛ ye jamana in jɔli k'a jɔ senkura kan o baara ɲɔgɔn tɛ a baara il faut que Mali denw bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ tɛ se ka bila kunna a ɲɛ ma ni mɔgɔ tɛ minnu ye mɔgɔ ladiriw ye mɔgɔ minnu b'u ka jamana fɛ an y'a ye k'a fɔ bi na ɲininkali bɛ ka kɛ an ka finitigi de bila la wa an ka finitan de bila la wa an ka jate la ka b'a daminɛ na an y'a dɔn o débat bɛna kɛ an y'a jate k'a fɔ maliyɛn de kan ka bila nin ko la maliyɛn min b'a ka jamana fɛ maliyɛn min ye mɔgɔ ladiri ye maliyɛn min bɛ se k'a yira k'a fɔ ale bɛ se ka don nin transition in na ayiwa k'a sɔrɔ a t'a ka parti défend a tɛna na i présenter fɛn wɛrɛ la tuguni nin san 5 in na min bɛ ka bɔ comme ça a tɛna na lemuru bɔ dɔ da ka don a yɛrɛ da donc an bɛ fɛ ka jama bɛɛ ka sigi ka kuma ni danbe ye ka kuma ni ɲɔgɔn bonya ye ka kuma ni jamana ka intérêt ye bi jamana lajɛ in a kun fɔlɔ ye minnu tɛ Espoir Mali kura taabolo dɔn u ka se ka a dɔn minnu ka miiri ye k'a fɔ ko Espoir Mali kura sigira sen kan walasa fanga min tun b'an kunna u ka bin k'a fɔ ko Espoir Mali kura ka baara bɛ dan u ma u k'a faamu k'a fɔ Espoir Mali kura ma sigi o kama a ma sigi o dɔrɔn kama a sigira de k'a fɔ an ɲɛ bɛ Mali la taabolo dɔ kan min tɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ ye an ko an ka wuli ka jɔ kɛ k'an kanbɔ jamana kɔnɔdenw ma minnu yɛrɛ ye faamuyali kɛ k'a fɔ jamana taabolo tɛ se ka kɛ nin ye olu ka fara an kan an ka taabolo falen o kɔrɔ ye k'a fɔ jamana in fanga min tun b'an kunna o binnen kɔfɛ baara tɔ belebeleba min bɛ yen an kan k'o de fɔ ɲɔgɔn ye an ka bi ɲɔgɔn ye kun de ye jamana kɔnɔdenw ka se k'a dɔn aw yɛrɛ kibaru laselaw tɔgɔ la ani aw ka dɛmɛ fɛ jamana kɔnɔden tɔw ka se k'a dɔn an bɛ ka Mali kura sugu min laɲini an b'a fɛ Mali ka taa taabolo kura min kan
mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an y'a birikiden fɔlɔ de dali kɛ ni fanga in bili ye baara tɔ min bɛ kɔfɛ o de ka bon min ye yɛlɛma ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn yɛlɛma tɛ ko fitinin ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali kura n'an bɛ k'a wele an da la k'a wele an dusu la k'a wele an hakili la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko a ma nɔgɔ wa a tɛ nɔgɔya fana. Farafina tilebiyanfan lojuratɔw ka tɔnba kɔni ye tile 3 lakɔkɔli ɲɛsin Mali lojuratɔw ma min kɔni daminɛna ni kalo tile 7 ni k'a kun cɛ bi hôtel Dafina na u ka ni tile 3 lakɔkɔli kɔni bolila fɛnw kan k'u kalan u ka se ka u yɛrɛ ta k'u yɛrɛ ɲɛnɛbɔ u kana siri maa la k'u bɔ den kɛrɛfɛya la a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲininaw kun bɛ yen Tijani Sidibe y'an sama min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Tile 3 in kɔnɔna la an ye fɛn caman da yira ɲɔgɔn na parce que anw minnu ye lujuratɔw ye n'anw yɛrɛ m'an yɛrɛ kungo dɔn an tɛ se k'an kungo lafɔ an yɛrɛ dun y'a fɔ k'an tɛ mɔgɔ kan an kun di an bilasira donc sisan pour que an kun kana di an kɔ an b'a ɲini k'an yɛrɛ dɔn an ka laɲini ye mun ye wa an ye droit minnu sɔrɔ laɲini kɔnɔna la olu droit ninnu dɔn parce que ni droit don i bɛ se ka kuma i kun kɔrɔtalen wa i bɛ se ka kuma i dalen don i yɛrɛ la donc o laɲini don droit ninnu an y'o de partager tile 3 in kɔnɔ minnu t'a dɔn kosɛbɛ ani minnu bɛ fɛ ka dɔ fara ka dɔnniya an ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka kuma ka sira yira ɲɔgɔn na sira min bɛ tali kɛ anw ka droit kan ani ODD kan ni ODD ye diɲɛ gafe min bɛ fɛ ka bɛɛ adamadenya kɛ hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ ma donc n'a fɔra ko diɲɛ bɛɛ anw fana b'o la nka ko n'u taabolo fɛ diɲɛ bɛɛ in kɔnɔna la kuma caman ɲinɛ bɛ kɛ ko dɔw kɔ donc anw yɛrɛ nakun de k'a yira mɔgɔw la ka fɔ an b'a fɛsɛfɛsɛ an fɛ an ka jɛ k'a lajɛ parce que adamadenw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ bɛɛ tɛ kelen ye dɛ ne ka laɲini ne ka laɲini tɛ kelen donc an nana n'an ka laɲiniw ye k'a lajɛ ni gafe in ye n'a y'a sɔrɔ tali kɛ ɲɔgɔn na donc an ka baara de y'o ye bon an minnu b'a kɛ wa lujuratɔw bɛɛ fɛn Mali kɔnɔ ka bɛɛ fana ka ladɔnniya a la ka fɔ an ka laɲini ye nin de ye wa bɛɛ fana k'i jija i k'i sigi yɔrɔ la i ka so i terikɛw fɛ i gɛrɛ na i ka a yira mɔgɔw la ko min bɛ sen na an bɛ baara min na wa droit minnu b'an bolo wa an bɛ laɲini min fana nɔfɛ. Ni ne bɛ dan sigi bi dɔnkibaru la min labɛnna an fɛ aw ye Ala ka jamana basigi ka s'u hɛrɛ caya.